Ni yɔrɔ in na dɔ de farala tasuma fagalaw ka baara fanga kan u ka wulikajɔw senfɛ walasa ka se ka so yiriw k'olu bɛɛ lajɛlen kisi minnu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ ni tasuma kasara in senfɛ. O waati y'a sɔrɔ sanfɛ pankulun hélicoptère ani ka fara kɛlɛkɛ pankulun minnu bɛ ji doni kun kelen don k'u ka baara bɛɛ tasuma fagali ma. Jate kun fɔlɔ minnu bɔra kɔni y'a yira k'a fɔ ko so camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen jenina fo k'u sisi. K'a ka ca ni dugukolo taare 1400 ye ani ka fara kungoda camanw kan minnu bɛɛ lajɛlen jenina tasuma in ka kasara senfɛ tarata don. Nin kɛra yɔrɔ la min bɛ wele ko Oreville. A marabolo ɲɛmɔgɔw y'a jagoya mɔgɔ 10,000 ɲɔgɔn kan ko minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin yɔrɔ kofɔli in na ka u sigiyɔrɔw bila yɔrɔ min bɛ États-Unis jamana o tilebiyan fanfɛla la ko tasuma ka kasara bɛna to nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka waati jan kɛ. A tasuma kasara binna yɔrɔ la kilomètre 10 ani kɔ ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min ni u ka yɔrɔ kofɔlen cɛ n'a bɛ wele ko Paradis. N'a yɔrɔ kun lakodɔnna ni tasuma ka kasara ye san 2018 waati. Tasuma jeni min ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ Amérique jamana kɔnɔ mɔgɔ 85 ɲɔgɔn olu fatura o senfɛ. A ka ca ni tasuma fagala 1400 ye minnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnnen don baaraba ma ni waati laban ninnu na ni ka dɛmɛ don sanfɛ pankulunw ma ani hélicoptère olu minnu fɛnɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka se ka tasuma faga. Min kunnafoniw lasera tasuma fagalaw n'o ye pompiers ye olu ka cakɛda so ɲɛmɔgɔ Gareth Johnlet ale fɛ. Ni tasuma kasara ye kungo kɔnɔnaw fanba ja i n'a fɔ aw bɛ se k'a ye cogo min na. Yirikɛnɛ fɛn fɛn tun bɛ nin yɔrɔ ninnu na tasuma y'a bɛɛ jeni a ye min fara a ka laseliw kan. Californie mara ɲɛmɔgɔ n'o ye gouverneur ye Kevin Newsom ye a lase ko wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen telimanw n'o ye état d'urgence ye binna u ka marabolo kan walasa ka se ka fɛɛrɛw ɲini joona ka maaw dɛmɛ k'u ni kisi. A ka ca ni mɔgɔ 25,000 ye minnu bɛɛ lajɛlen de binnen don ni degun in kɔnɔ ni fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ k'u lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la i n'a fɔ a kunnafoniw lasera cogo min na u ka jabaraniso CARA o min ni NBC jabaraniso bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka laseli senfɛ. Hali ni ka sɔrɔ an ye samiya ɲuman sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na nin san 2 laban ninnu na Amérique jamana tilebiyan fanfɛla in na dugukolo jali n'o ye sécheresse ye binna a yɔrɔw kan nin y'a san 20 ani kɔ ye. San 2024 tilema o kɔni gɛlɛyalen don baw yɔrɔ bɛɛ jalen don wa a ka kalan. Nka o n'a ta o ta kaba ɲɛ yɛlɛma cogo kɔni kɛra sababu ye ka an ka kungoda dɔw lakɛnɛya minnu tun dɔw jalen don ni tarakile kɛra sababu ye fo ka taa wuli a dɔw la. A y'a fara kan ko nin kunɲɔgɔn in kɔni bɛna kɛ kunɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye États-Unis jamana kɔnɔ u ka mara fan fɛ. Sanko Amérique jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnamayali u bɛ sen na n'o ye 4 July ye n'o bɛ ɲɛnamaya laadala siraw fɛ Amérique jamanadenw caman fɛ. N'u yɛrɛ ka nisɔndiya tasuma pɛrɛntaw ye k'a koɲɛ taabolo bɛna sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ tasuma fagalaw ma. Nin tasuma in bɛ ka tiɲɛni don waati min na o bɛnna funteniba fɛnɛ waati ma an ka mara kɔnɔ. O kɛra sababu ye ka funteni hakɛ yɛlɛn ka se fo 46 Celsius ma. Tile damadɔ natɔ ninnu kɔnɔ kunɲɔgɔn laban waati bɛna sɔn ka janya kosɛbɛ États-Unis jamana kɔnɔ yan ka sabu kɛ Amérique ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛnamayali jamana fan bɛɛ n'o bɛ ka kɛ bi alamisa juillet kalo tile 4.